ni maa maa ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye a fɔ t'i fa ɲininka i ba furu sirila jɛniw fɛ a sirila silamɛya ka sira de kan hukumu dafalen a ma siri église la a ma siri boliso kɔnɔ o tumana yanni ka wolo i ba furu sirila silamɛw fɛ yan ye silamɛ jamana ye o de la ni ko i ma selilaw de bi silamɛ tɛ yan n bɛ segin a kan nin sababu la nkalon fi Mali ma su kelen kɛ silamɛya la kabini a dugukolo da la ne ti jamana si dɔn min bɛ Mali bɔ silamɛ jamanaya la bilahi an ka Mali dugukolo a ma deli ka si tile kelen ko a bɛ wele silamɛdenw Mali ma o su kelen kɛ fiye kabini a tɔgɔ tɛ Mali fo ka n'a tɔgɔ n ko o su kelen ma k'a kɔnɔ yan fiyewu a ma deli ka kɛ wa a tɛ yen bi n bɛ fɛ k'a faamu a ma kɛ ka kɔrɔ a tɛ yen bi le 14 septembre mois 91 Cherif Ousmane Madane Haidara ka laseli don a ma tile kelen kɛ silamɛya la Mali abada a ma kɛ ka kɔrɔ an da la bi k'o ye silamɛya a bɛ silamɛya suɲɛ wa n da ko cu n da ko ca bamananw ko kana sigi a ka silamɛya la sigi a ka halalaya de la